bi woni ne yɛrɛ de nana dɔrɔn ka na décision finale ta k'i ka minɛn cɛ dɔrɔn i ka bɔ ka so i ka fɛɛrɛ kɛ i k'i ka minɛn ta i taara ta i fani ba kɛrɛfɛ cogo min na i ka segin ka t'i bila i fani ba kɛrɛfɛ ten tɔ ko furu sara ɲɔgɔn cɛ bari furu tɛ se ka k'an cɛ fo ka diɲɛ ban awa ne yɛrɛ de nalen filɛ sisan nɔ ka na décision finale ta dɔrɔn i ka taa wa so kan'i bolo a mɛbalen koyi bi de ye ne ka décision finale bi bɔlen a la ne ni tɛ furu ɲɔgɔn ye fo ka bada kɛ fo ka bɔgɔ kɛ i kulo kɔnɔ k'a kɛ ne kulo fɛɛrɛ kɛ dɔrɔn i ka taa wa so bari furu in sara n y'a bannen pewu ko bo cira dɔrɔn misiba banna taa wa so n y'a bannen. E gulɔ de min bɛ. gulɔ wa n k'i ka taa wa so n ko nin y'a bannen hali. sabali n ye gulɔ de min. musa de ko ne ka n'a fɔ ko ni ne ko ne ye nin fɔ dɔrɔn e mana taa wa so ko la e baramɔgɔ mana ne ɲɛ ke ne k'a fɔ dɔrɔn ke e bɛ to ka ne bugɔ k'o de man di ne ye k'a sɔrɔ ne y'a fɔ a ɲɛna dɛ k'e bɛ ne bugɔ k'o ka di ne ye. I sigi k'i yɛrɛ kɛlen mɔgɔ kunna. I tɛ président de fila ta n ko. Ni ma fara